Putin y'a kala kan k'a bɛna fɛɛrɛw tigɛ kɛlɛ ka to senna ni ka Ukraine jamana gosi. U b'a fɛ ka kɛlɛ dɛsɛ o fɛɛrɛw tigɛ n'an ye ka dankari an ka mugujuguw la sagonyɔrɔ la n'u bɛ wele ko site nucléaire. Njaguyalen don ka kunnafoniw di ko Rusi jamana sen tɛna ye New Star la. Rusila jamanatigi Putin ye nin lase. A y'a yira ko lajɛrɛ min filɛ nin ye bɛna kɛ lajɛrɛ laban de tun ye walasa ka se ka bɛn hakilinaw sigi sen kan Rusila jamana ani Américains cɛ walasa ka se ka dan dɔ sigi an ka mugujugu dilanni na n'o ye arsenal nucléaire. Putin останавливать свое участие. Важно создать дополнительные условия для граждан. A ye wele bila fɛnɛ Rusila jamana finitigiw ma k'u k'u labɛn ka kɛ n'u ka mugujugu kuraw lajɛli ye n'o bɛ wele ko essai d'arme nucléaire nanzarakan na ko min kun dɔ ye ka labɛnw sabati ka kɔn États-Unis jamana ɲɛ ni États-Unis jamana fɔlɔ ko k'a bɛ wuli baw ko kɛlɛ min don bɛ se ka yɛlɛ finitigiw ka kɛlɛ sanfɛ. Putin kɔni bɛ ka magɛrɛ u ka batukɛyɔrɔ la min bɛ wele ko église orthodoxe yɔrɔ min a kɛlen don k'i yɛrɛ k'a surunadonbaga dɔ ye fɛnɛ ko nin dangarili wale minnu bɛ ka taa nin ye taabolow ka gɛlɛn kosɛbɛ ka taa danbekow fan fɛ ni Rusila jamana ye min kɛlen don k'i banba a ka taabolo kɔrɔw kan ka tɛmɛ nanzarala n'o ye Occident ye olu ka taabolow kan nka a t'u hakili la k'a fɔ k'u tɛna se k'a dɔn ko cogoya si t'u bolo ka Rusi jamana kɛlɛdaga kɔnɔ n'o ye champ de bataille ye. Kremlin ɲɛmɔgɔba a ye nin fara a ka laseliw kan yan'a ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa Rusila jamanadenw ma u ka wulikajɔ an'u ka jija ma a ye sanga kelen ɲɔgɔn kɛ tasibila ye ka taa Rusi jamana finitigiw ma minnu bɛɛ lajɛlen fagara Ukraine jamana kɛlɛ in na. Ni laseli minnu kɛra Rusi jamana ɲɛmɔgɔ fɛ danfara donna ni laseli ninnu ni Amérique jamanatigi Joe Biden ka laseli cɛ min kɛra Kiev min ma sɔn ka bali ka jaabili kɛ ka taa Putin ma a ka bi laseli senfɛ min kɛra u ka masayasoba kɔnɔ n'a bɛ wele ko Château Royal de Varsovie. Людей на наших исторических землях для обеспечения безопасности.